ani tanuni ka di malien cɛ ani muso bi ni y'an sɛnsɛnlen ka sanga karamɔgɔ belebele ma min ye Bulukasobugu Sidibe n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bangoni Jɛngɛnɛbugu ma ayiwa komi sunkalo bantɔla de don ayiwa sunkalo bantɔla jumɛn ni jumɛn de bɛ yen ani Layilatul Kadiri an fana bɛna o ɲininkali kɛ karamɔgɔ la ka kuma Layilatul Kadiri kan min ni min bɛ kɛ Layilatul Kadiri kɔnɔ ka se k'o walawala malien cɛ ani muso walasa faamuyali jɔnjɔn ka se ka sɔrɔ Layilatul Kadiri la ani sunkalo yɛrɛ laban wagati minnu bɛ yen karamɔgɔ ka walawalali ko la malien ɲɛna salamu alaikum karamɔgɔ. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Allahumma salli على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أمي الله فوق على بركة جلو بيه نينغالي منك Lailatul Kadiri kan sunkalo laban waati an filɛ sunkalo tile 10 laban an b'ale de kɔnɔ nin wajuli koba ye fɔlɔ adamaden hakilima ye ani dusukun ɲumantigi ani kodɔnna ala kɛn bɛ ka hakili di mɔgɔ min ma k'a bɛn'i kunnadiya n'a ye sunkalo bɛna waati min bɛɛ kun kɔnɔ k'a tɛ ban mɛ a filɛ bi minnu y'a kunbɛn ni dusukun ye ani cɛsiri ye ani ala danaya ni ala bato ye olu filɛ bi k'u ɲɛsin u ka saraba cɛ waati de ma mɛ fɛn fɛn ye a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye k'a kɛ nin bɛ na nin bɛ na ka ala bato yɛrɛ kɛ kulonkɛ fɛn ye quoi ka sunkalo manamana fɛn minɛ ka sɔrɔ sunkalo ye farida de ye dɔw bɛ bana yɛrɛ nkalon da u yɛrɛ la dɔw b'a kɛ kirikarako ye u bɛ taa dumuni kɛ olu dun mɔgɔw fɛ n'u bɛ carte minɛ u b'o to yen fo kɔfɛ carte u bɛ taa tile ka dumuni kɛ ka te min u ni dungɔ ko bɛɛ kɛ yen i k'a dɔn mɔgɔ minnu ye sunkalo k'o la olu ye sunkalo kɛ ala kota dɔrɔn de la bana tɛ dɔrɔla tɛ fɛn minnu bɛ sun wuli ka bɔ i kan o tɛ k'i tugu ka dumuni kɛ sunkalo tilegan fɛ ko parce que ko sun ka jugu i ye sunkalo bɛɛ kɛ jurumu cɛjugu de cɛli la i tɛ se min kɔrɔ fiyewu o n'a ɲɔgɔn fɛn fɛn ye sunkalo kɛ o kɛcogo la o tuma u k'u sigi ka ala fana kɔnɔ ala kɛlɛ tɛ kun da fɛn na dɛ ala kɛlɛ tɛ kun da fɛn na namuruzuw tɛmɛna olu ka masaya a tun bɛ fɔ fɔcogo minnu na kabako don gardikɔri minnu tun b'a garde maa t'a jate dɔn mɛ tuma min a ye nabila Ibrahima kɛlɛ k'i cɛsiri ala kɛlɛ yɛrɛ fɛ ala ye soso de kɛ k'a halaki soso alors gardikɔri t'o natɔ ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la soso de nana don namuruzu cerveau la soso sɔɔni n'a ko a bɛ posi ta sɛgɛnnen soso bɛ lamagali daminɛ cerveau kɔnɔ hɛrɛ b'o ɲɛnamaya la a ma nɔgɔn namuruzu yɛrɛ de laban nana ordre d'a ka gardiw ma k'u k'ale kunkolo tigɛ o tuma na maa o maa bɛ sun i bɛ sun gɛlɛya de kan bɛɛ b'a dɔn ka dumuni to yen ka ji to yen tɔɔrɔ b'a la mɛ ala mɔgɔw bɛ jɔ ale k'a fɔ i k'a to yen i y'a to yen a k'a fɔ i k'a kɛ i y'a kɛ o mana kɛ gɛlɛya fɛn o fɛn ala yɛrɛ b'o ta ka fɛgɛ i kan
mais an bɛ ka alabato tulonkɛ minɛ alabato tɛ tulonkɛ fɛn ye minnu sɔnna k'a gɛlɛman kɛ sisan olu filɛ bɔda la e min banna a ma k'a sɔrɔ se bɛɛ b'i ye k'a kɛ a kɛnɛya b'i ye a musaka b'i ye a fɛn bɛɛ problème jɔlen b'i ɲɛfɛ don min a bɛ fɔ ko sini ye seli ye o de nimisa ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan kalo 12 b'e bolo dumuni kɛ ji min donc an bɛ su tan laban min na ni nin waati kun sera alakira sallallahu alaihi wasallam a tun b'a ka denbaya bɛɛ de wuli ka fara a yɛrɛ kan u ka nin waati ɲɛnɛmaya ala welew bato nɔniyaw ka dɔ fara cɛsirijalaw kan sarakatiw musaka bɔtaw ka mɔgɔw dɛmɛ n'a ye an bɛ gɛlɛya wagati fana na seli sera dɛsɛbaatɔw bɛ yen i bɛ se ka min dɛmɛ ka wolo bɔ ka wari d'a ma i ka seli musaka kɛ denbaya musaka kɛ i ka seli nasɔngɔ filɛ nin ye a ne se ye nin ye ni misi dɔ san min n'o fa sogo san o bɔ i ka programme na n'i ye misi fa na sogo minɛ wala nin minɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ an filɛ o waatiw de la nin baarakɛla minnu b'i bolo patron u ka situation lajɛ i bɛ se ka min dɛmɛ cogo min pour o fana ka se ka nisɔndiya se a ka denbaya ma k'o fɛɛrɛw fana kɛ min ka bon a bɛɛ yɛrɛ ye Laylatul Qadri de fana bɛ su tan laban in kɔnɔ Laylatul Qadri suran kelen kɛrɛnkɛrɛnna ala yɛrɛ fɛ ale kama ko Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربي من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر قل ليلة القدر على كو أني قرآن ممجكي قد دفتكو قبل ليلة القدر ما قد كراما ko Laylatul Qadri su kelen ɲɛnɛmayali ko baraji bato la k'a ka bon ni kalo 1000 kalo 1000 ni ko i b'a fɛsɛfɛsɛ a bɛ bɛn san 80 kɔ de ma anw min b'o sɔrɔ si la diɲɛ laban tile n'o ka ca bilen tiɲɛ yɛrɛ la ka gɛlɛn dɛ o tuma na o su kelen ni maa min y'o kɛ sarakati bɔ la wajulu yɔrɔ taga la ɲumanya la jigitugu la ɲumanfɔ la kuranɛ kalan na ala yafa dili la dɛsɛ latigɛ minnu bɛ na i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ala k'u kɛ hɛrɛ ye ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ i n'i ka denbaya kan ko a su kelen ɲɛnɛmayali bato baraji bɛ bɛɛ ni jate da yɛlɛ ma ala ka hinɛ mɛlɛkɛw fana bɛ kɛ ka dugukolo fa a su tepu uruhuw fana bɛ na silamɛ ɲuman minnu fatura olu niw ala bɛ ordre di olu ma olu fana bɛ na b'u ka denbayaw ye Laylatul Qadri su Jibrila ni mɛlɛkɛw caman de bɛ jigin Laylatul Qadri su fo seli fitinin sɔgɔmada selikɛnɛ jigi kɔfɛ u bɛ ka ala ka jɔnw filmer u jata n'a fɔ aw bɛ ka ne ta cogo min sisan o tuma nin waati sunkalo filɛ a saraba cɛ wagati de la ni de ye farikolo sɛgɛn waati ye mais effort bɛɛ furunin k'i cɛsiri k'i jija kayuru min alfi shahri min fɔra Laylatul Qadri la a kana taa k'i da san o san an yɛrɛ b'a ɲɛnɛmaya an ka duda la an bɛ silamɛw wele ka bɔ fan bɛɛ fɛ an b'a wajulu kɛnɛba sigi an yɛrɛ ka kariba kunbɛn o togo kelen don ɲinɛ fana a labɛn kɛlen don an fɛ o togo la n'ala sɔnna ma min ye inshallah ala ni kira ka jɛ ye silamɛ bɛɛ welilen don maa o maa sera k'i yɛrɛ si kɛnɛ kɔnɔ an bɛ jɛ k'a ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn bolo
ala ta ni kira ta la ka sɔrɔ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye sunkalo si ma bolo sisan a ma ban wa pewu ala bato tɛ kɛ ni dumuni ye ala bato tɛ kɛ ni sɛ ye a tɛ kɛ ni olu ye tɔ dafaw de ye ala bato la kira n'a ka sabaw tɛmɛna ni sunkalo bɛ sanw bɛ jɔyɔrɔ min na an bɛ mun dun e ka tile kɔngɔ la i tilela kɔngɔ la ni sun tigɛra i kan ka fɛn giriman dun tiɲɛ don giriman yɛrɛ dan de ye limaniya o b'i kɔnɔ fa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ a bɛ faamu donc dans les vies ala ma nin sɔn ale dɔnniya n'a faamu na kaban foyi t'o bɔ ala k'an sɔn ala dɔnna a na ala faamu na sira jɛlen ala k'a don an kɔrɔ mais sunkalo sisan fɛn min bɛ fɔ sisan ala k'a kuncɛ cogo ɲuman d'a ma seli musakaw ala k'u nɔgɔya dutigi bɛɛ ye ka tila tugun k'a fɔ ko ala ye ɲinɛ ta nɔgɔya an ye tan cogo min ka bi don ɲɔgɔn yira an na san caman bɛ ala bolo ala k'o fana yira an na an baden minnu bɛ ala ka hinɛ kɔnɔ ala ka hinɛ u la an fa n'an ba minnu bɛ ala ka hinɛ kɔnɔ kaburu kɔnɔ nin waati in na ala ka hinɛ an n'u la an yɛrɛ minnu bɛ nin diɲɛ dugukolo sanfɛ bi adama diɲɛ kalayara i sera maa ma maa bɛ s'i ma i ma se maa ma maa bɛ s'i ma n'o nana dugukolo kan waati min hɛrɛ t'a kɔnɔ dɛ a bɛ miiri jigin ala kira ka kuma dɔ de la ko diɲɛ tɛ wuli fiyewu fo ɲɛnɛmaw ka ɲɛbɔ kaburu kɔnɔ mɔgɔw fɛ karamɔgɔ an bɛ ka taa waati la dɛ dama ni min kamana gana dɔrɔn o bɛ boli ka t'i jɔ a fa kaburu kunna wala a ba kaburu kunna wala maa ɲuman dɔ kaburu kunna jati kow bɛ na dɔɔnin dɔɔnin ten de ni dugumana kalayara ni sanfɛla kalayara min bɛ ɲini ko an tɛ jigin duguma mais ala k'an ta kɛ yɛrɛ ye an ka jamana ala k'a kolo suma arasulu bonya kama sallallahu alaihi wasallam ayiwa karamɔgɔ an tɛna se ka girin ka bɔ kuma la ten dɛ laada kɔni k'i ka maliyɛnw kɛnɛya de k'i n'i ka fayidaw k'u mago b'i ka fayida duman dɔ fana na bi sunkalo tile 10 laban na k'i ka fariman dɔ d'u ma sunkalo don sunkalo tɛ o olu kɔni olu kana dɛsɛ o dayirimɛ yan alhamdulilayi o ye dapti de mɔgɔ man kan ka i sɔgɔ ala ko la sunkalo dɔrɔn kɔnɔ pour i ka se ka ala yɛrɛ sɔrɔ i b'a ala bato ɲuman na san bɛɛ n b'o di kuluwalaw de la kuluwalaw jɔko 4 fatiya kɔfɛ jɔko 10 kalanko 10 jɔko 2 fatiya kɔfɛ kalanko 20 jɔko 3 fatiya kɔfɛ kalanko 30 jɔko 4 fatiya kɔfɛ kalanko 40 ne tilala i bɛ kuluwalaw siɲɛ 100 kɛ mais i bɛ basmala tu bila a bɛɛ ɲɛfɛ n'o ye bisimilahi rahmani rahim ni dumina nin ka san mumɛ bɛɛ ala bɛ falen don i ka ɲɛnamaya la i bɛ bisimilahi rahmani bila a bɛɛ ɲɛfɛ n'o ye basmala ye i n'a fɔ i bɛ bisi fatiya bɛɛ de kala bisimilahi rahmani i b'ale bɛɛ kala sisan n'i bɛna fɔ i b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad maliyɛnw tulo b'a la karamɔgɔ ni maa o maa y'a ta k'a daminɛ sanni an bɛ se san wɛrɛ sunkalo ma a bɛ min y'a ka ɲɛnamaya la a bɛ n'a fɔ ayiwa maliyɛnw aw kɔni a y'an ka karamɔgɔkɛ belebele kumakan lamɛn min ye Bulukasunmu Sidibe n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bankɔni Jɛngɛnɛbugu ma ni aw balimakɛ yɛrɛ mankan de don ani aw denkɛ ani aw dɔgɔkɛ Adama Jalo ni o ye sunkalo bunakun baro ye donc an b'a fɔ ko asalamu aleykum aw tulo garisɛgɛ kɛla min ye bi nin y'o de a ka bɛn diɲɛ waati wɛrɛ